an balimaw ani ɲankuma kibaruya min b'an bolo k'a lase aw ma bi o de ye k'a fɔ ko élection minnu bolodalen don novembre kalo la n'o o tile 20 kɔnɔna na n'a kan ka kɛ o élection ninnu u kan ka bɛn chrétiens catholiques minnu bɛ Mali la olu ka pèlerinage min bɛ kɛ Kita san o san olu date fila kɔni bɛnna ɲɔgɔn ma bon chrétien damadɔni kɔni chrétien dɔw bɛ yen minnu kɔni caman y'u ka nisɔngoya yira o ko la neti kan olu y'a yira k'a fɔ ko nin date fila kɔni bɛnni min kɛra ko o kɔni ma bɛn olu ma kosɛbɛ dɔw kɔni bolo ko nin kɔni ma kɛ fɛn ɲɛnama ye ko parce que ko o kɔrɔ ye ko gouvernement ma bonya da olu ka communauté kan olu kɔni mɔgɔ caman fɛnɛ ye a yira minnu ye silamɛw ye u y'a yira k'a fɔ k'u ka nin kɛlɛ ko nin u jo bɛ nin na ko parce que ko olu fɛnɛ ko kan k'u ka religion kɛ u ka paix la wa k'a kana bɛn élection ma donc olu hokumu kɔnɔna na hali bi dɔw fɛnɛ hakili la ko nin ko in kɔni a ma se nin ma nka caman kɔni bolo nin ko in chrétiens jo b'a la même si bɛɛ kun ma bɛn a kan k'a fɔ kɔni ko gouvernement ma nin kɛ k'a fɔ k'u ka se ka chrétiens ka religion kɔni lagosi caman bolo ko nin gouvernement ka nin date mu arrêté le 10 août ko nin gouvernement ka nin décision in kɔni k'u ma dabɔ ka se ka chrétiens lagosi ko seulement ko coïncidence de don o coïncidence fɛnɛ ko ma kɛ dɔwɛrɛ o ma bɔ dɔwɛrɛ fɛ ko parce que seulement ko incompétence gouvernement ka mɔgɔw ka incompétence kɔ u kɔni ma dabɔ lagosili kama nka u ma jateminɛw kɛ jateminɛw minnu bɛ se k'a to u b'a dɔn k'a fɔ ko nin kɔni date in bɛ bɛn chrétiens ka pèlerinage la min bɛ kɛ Kita san o san o tɛmɛnen kɔ ka bɔ yen kibaruya min b'an bolo ka da kulo kan o ye Kidali ko in ye hali bi Kidali bɛɛ b'a kalama k'a fɔ ko kɛlɛ kɔni bɛ groupe armé ninnu ni ɲɔgɔn cɛ min ye kɛlɛ marifatigiw ye olu kɔni u caman bɛ yen u ma bɛn min ye Gatia ani HCIA ye kelen o bɛ groupement min na a bɛ fɔ min ma ko CMA minnu ye rebelle kɔrɔw ye kelen o bɛ plateforme na min ye autodéfense kɔrɔw ye olu kɔni ka kɛlɛw u jɔlen don fɔlɔ nka kabini jumadon u bɛ Bamakɔ yan groupe armé ninnu ka responsable bɛ Bamakɔ yan u ni jamana ɲɛmaa yɛrɛ ka représentant min bɛ yen walasa ka se ka accord de la paix in kumaw kɛ olu bɛ yen u n'o ye ɲɔgɔn ye nka o bɛ ka ko bɛɛ kɛ walasa bibi na ni kɛlɛ ninnu kɔni u bɛ se ka ban cogoya min na nka an bɛ yɔrɔ min na hali bi u kɔni ma bɛn ko la nka kɛlɛw kɔni jɔlen bɛ Kidali kɔnɔla la fɔlɔ hukumu kelen kɔnɔna na mɔgɔ caman bɛ yen dɔnniyabaga caman bɛ yen minnu kɔni hakili la nin ko in kan ka kɛ opportunité ye walasa ka kɛlɛ in ban i n'a fɔ ministre kɔrɔ Ousmane Sy ni ale kɔni bolo ko accord in ko a kan ka sauver sisan de ko ni accord in kɔni sauveli ko tɛ kɛ dɔwɛrɛ kɔ ko mɔgɔw ka na essentiel la min ye accord yɛrɛ ye min fɔ accord yɛrɛ dabɔra min kama ko mɔgɔw ka se ka na o la ka se ka accord in sauver cogoya min na kɛlɛ ninnu bɛɛ ka se ka ban n'o banna an bɛ se k'a fɔ ye ko bi an kɔni min tun b'an bolo k'a las'aw ma o de tun ye nin kibaruya fila ye aw ni ce aw ka kulomajɔ la.